5 millions in be se ka soro ba te se ne ko 5 millions be ka munde nyini duguli fanu bolo mun auti 5 millions in soro kanin ko in banta e ala ou fle 3 semaines de konda 3 semaines 4 millions et quelques mugo madeli ka oke mali ngorona na bamako kono mugo ka fani madeli ka ke artiste madeli ka nyon ke bamako folo dans 3 semaines 4 millions de vies tu 4 millions ka tchada vie 4 millions c'est pas petit affaire à faire c'est pas facile. Donc il mana dia chugo chugo c'est 4 millions et mano da awe 4 millions soro de awe 4 millions soro dans 3 semaines konana dans 2 semaines konana dans 2 semaines konana awe 4 millions de soro 4 millions nani munde ba aw bali tanto une semaine konana kawte seka millions ngelen soro aw be sere duguli fanu saya ka fusani malo ya ide duguli fanu anya damina aw kana to adaka to awlade saya ka fusani malo yayi aya utile ja million duri marambaye ko million duri de marambaye million duri de fo marambaye o de fo sanfe ka fo duguma ka fo yoro belato ay jila ja dakana tawla de aw ye do kede aya fo tanto ko dans 24 heures ko nana aw ko 1 million de vide aw ye odi million kelen de tora duguli fanu on est 400 et quelques personnes ici 55 personnes en ambolo di nyoma beka jigi mon choix ko nana aw bena le sisambe na yele chukamina ode do beka kurasita beka ida tanto ko ne fa dende konta tu ka nemu duguli fanu na yo obla ko lo le tanto 5 millions invesoro aba aw de bolo ni aw sona ambasoro na ma so fana anta soro aba aw bolo de ne du dalen do la ne teti gawla moi je suis fier de vous ay beka jigi YouTube ko nana beka jigi beka télé oblala ay demsonu nga tabletita anga YouTube ke kuraye duguli fanu ko in bebe 5 millions de no fait ko in bebe 5 millions de no fait aya jatemina ani 1 million ke kirin wo yo mawuli 2 millions 3 millions 4 millions que la 5 millions dans un mois konana na kira tanto ni bebe la histoire de la bamako gono de papa jeli muso tarakana blabla ou be bara de la mo sima aw manga metiki to ko insanfe ambe YouTube de konana yoko oyokoba begi concentre 5 millions konana beka okika kombaye na ko ne ba fuka money ba nguna de na o ba fa anga shinyana kana ke fuye 5 millions mon combat ndate kuma sila tuguni ntame ntaye ngasirata la vie et ignorer ay continue ola aw ku to yu kan de cortine star de o ni gra star ya tanto ibe fem be de supporter dans la vie ni ala yi togo di maka jamu di maka dawla di maka jama biliko ibi signa pede channel min dara ni denga o te seka daunga. Vampire bonjour, ça fait longtemps hein. Vampire mon ami, tu t'es où? Ah Vampire rebe ande la mede Vampire agra fama ede ituna de ah qui be aventure croix de la tanto ala ka jele ni bora banani ngona na o ko nyuma ni du segira ko nana taw ni bienvenue ode do c'est la vie et bonjour tu es là en la mekanya ay ti YouTube ko nana mon combat YouTube mon combat 5 millions mo shide tse ko bonda ngono to ngo ni 5 millions ko ina ay ambe ni ngo ina de ate table be minu be groupe kono ay lienchi groupe kono ngo dugulo ay nga kuma la messa e ala shete ko jufen jugu bla de ngoro na we 5 millions soro aw bena hera mi sura ko nana ne de afo nyana aw bena hera ba de sura ko na aw masigini fe mi jana tige ko nana aw bena ko ba do de sura ko na aw masigini mi aw bena fendo de sura jana tige ko nana tanto aw ma delega mi o de digibe o de la tanto maudo be wuli tanto pour que ka na masa bolo bira 5 millions ngoro aw yere ba do maramba jugu fleta do olu la fi alente o te se ka la fe fo ka jawli mo te maramba fe wallahi bila ibe tout parce que maramba fanu ye minke maramba trali kana bila bila tien de yae ate da bila de an ko combat 5 millions yoronde la ka fa ngana mo shikana mo jabine kungulo gorla parce que ne vaccinera gaba aw begi bila tranquilla maramba fanu on de jala jimi no fe naneti bonjour ça va naneti joli arama joli ça va maramba ga belebele u dama u bea ne dalen dala kota ko iye bantamba jaga dugumeruma ko iye bantamba jaga dugumeruma ko kabari ala kandeda mansa ala kandeda ne ma duguli fanu nyogonje duguli fanu awni balmaya awni sinjia awni mogola do awyela do kan la do fon girindira ah
sinon ne kun bɛna kɛ fadenw sago dɛ mais ma kɛ o ye dɛ o de la tantôt hadamaden i bɛ kasi ko dɔ i bɛ jɔrɔ ko dɔ la tantôt a jibaga bɛ ale bolo o kuma de bi da i ka siwa ye nin ye c'est obligé toi et moi jusqu'à les filles ne ka choix de ye i ka choix de ye c'est obligé toi et moi jusqu'à les filles jusqu'à lahara o fana digila dɔ la o ka sa Arama alu an ka combat ye min ye Arama 5 millions kuma duguli fanu fɛ parce que i fana kuma alu salam alaikum fɔlɔ ne bɛɛ lajɛlen ko la duguli fanu cɛ n'a muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba alu yanni bɛ duguli fanu fɔ min fo dɛ merci beaucoup Nanette ni ka mɛn ko sɔrɔ n kunkolo bɛ alu mɔgɔ fansala mun de kɛra subahana fo ka n jaabi fo ka funteni bila n na mun de kɛra u nana 370 la sisan Arama u bɛna 400 000 sɔrɔ sa duguli fanu bravo n'an ma wuli k'an jɔ de Arama 5 millions in bɛna an kan yan dɛ k'a de a fɔ bravo Arama kuma b'i bolo donc alu ne ye duguli fanu fo la yanni o cɛ alu min yɛrɛ fo i ka dɔn farafinya ka gɛlɛn quoi ni ka mɛn ko mɔgɔ dontalaba tɛ a ɲubaga ɲuman de b'i bolo o ye tiɲɛ de alu min ka di maranba ye bi ne ni man di mamu ye mamu y'a carrière ye taga ɲɛfɛ o de ka d'a ye bi o ye tiɲɛ a ka di jeli bɛɛ ye a ye f'i ma diɲɛ kɔnɔ ko pere kile de ye jeliw y'a pere pere o tɛ f'i ma ka sɔrɔ ni mɔgɔ t'i kɔ dɛ o ye tiɲɛ de mɔgɔ bɛ mɔgɔ bɛɛ mara jɛ la an bɛ a fɔ duguli fanu minɛ ala alu n kɔnɔ ok d'accord duguli fanu maranba ko wagati o wagati k'aw bɛ mɔne bɛ ale la ko faden kelen kan ko ale ma tigɛ a ka duguli fanu la a ma tigɛ aw la Nanette a ye wuli aw k'i jɔ aw ka samaraw jɔ aw bɛɛ de ka wuli k'i jɔ bɛɛ ka wuli ka taa YouTube kɔnɔ bɛɛ alu ko duguli fanu ma alu a ka di ne ye an bɛ live sigi ka maranba YouTube an ma dafa 400 000 abonnés la non voilà ne kɔni ye min fɔ parce que an kun ye o kuma fɔ 400 000 abonnés an bɛna daminɛ depuis donc 400 000 abonnés o la de b'an na sisan voilà il faut que 400 000 in ka sɔrɔ 400 000 in sɔrɔli ma gɛlɛn mais n'an ko k'an fila kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn an bɛ sɛgɛn n'an kun ye 5 millions sɔrɔ sa Arama an bɛna une semaine de ta o ko kama pour que a ka se n'a sera 400 000 ma dɔrɔn baara bɛ nɔgɔya an bolo caman de bɛ Arama si abonné tɛ maranba ka compte an fɛ mɔgɔ caman ba de bɛ yen o abonné tɛ maranba la mais grâce à toi an kɔni bɛ o trophée d'i ma dɛ hali ni maranba bolo a kan ka trophée tɔgɔ d'i ma dɛ non Arama a sɔrɔ kana pɛrɛn Arama stratégie dɔ bɛ n bolo an bɛna o stratégie kɛ n'an ye 5 millions sɔrɔ an bɛna kɛ Côte d'Ivoire k'a kɛ maranba fanu ka ca quartier o quartier la tantôt an bɛna stratégie bila o yɔrɔ la voilà an bɛna bila yɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ ye maranba fan ye an bɛ nin 400 000 dɛ an bɛ o ta an b'a i n'a fɔ an ye tɔ ninnu sɔrɔ cogoya min na dɛ fo k'a fana ka sɔrɔ dɛ bon on est 500 personnes jɔn de abonné don maranba ka compte YouTube la ni abonné nana ni abonné t'a la kana fɔ ko oui dɛ ni ko oui dɔrɔn ala ka ɲi dimi bili la jɔn de abonné don a ka compte YouTube la bɛɛ k'a sɛbɛn ko oui an mago bɛ oui dɛ mɔgɔ minnu abonné don compte la kana galon tigɛ n'i ye galon tigɛ dɔrɔn ɲi dimi b'i minɛ voilà ayala nin bɛɛ abonné don a la bon sisan fɛn abonné t'a la bɛɛ ka taa cyber la i ka taa Assane Social bɛ se k'i abonné mɔgɔ min kalannen don o bɛ se k'i abonné i terimuso bɛ se k'i abonné i denmuso minnu bɛ kalan na o dencɛ olu bɛ i cɛ yɛrɛ bɛ se kana maloya dɛ parce que mun na an b'a fɛ bɛɛ ka t'i abonné compte de la ni a ye kilipu bila a ma se anw ka kuma caman fɔ tuguni ni kilipu bila dɔrɔn notification bɛ jigin bɛɛ kun bɛɛ bɛ taa kilipu la ye a ma se i ka taa vie di mɔgɔ wɛrɛ ma i tɛna taa vie di mɔgɔ wɛrɛ ma i b'a di maamu de ma maranba elle a besoin de a bɛ aide de nɔfɛ elle a besoin 100% aide a mago bɛ aide la bi maranba tɛ yan bi dɛ
Et Dougouli Fanou, ngo ayaou djamou tola se Dougouli Fanou n'est pas fait 5 millions de gars sur ça. Ou dit si est bara bla. Ni 5 millions sur la si est bara de bla. Tcheni ni roma delika ke malade. Ay ni ya chien fure angani fane. Kalo kelen konana ka million duru goshi. Na uyake au yo kurushi do samala. Voilà, nous n'avons pas de qu'on est à la défi dans les quoi. Merci. Voilà, les femmes, les camarades, ils apportent 1 million de villas. Voilà, on est des fous là, vraiment, à une continuité. Arama mena et comme YouTube, Arama, k'a faut dire, YouTube, ko clair et net. C'est clair et net. Qu'on ne voit pas de. Aya fo ko no tala mna aw ye tandasi soro ni ye million soro ni mata tandasi la tanto o te vrai million tandasi koro donc aw ye clipu min bla ma minu ye clipu inflé ou ya filé tanto fileli masande akoro tan mena fa nya maramba ka YouTube ni ya imbe ka fo ka ugi concentrer clipu inga clipu inflé la tanto no a filé la amour de kama ama forcer Amasa, warima dola, marambaka laiki doron wasera, bena na fami soro laiki na tanto da un mois qu'on a tanto jampe de aye, aga abonné tanto jampe de aye, na mauche siri Dougouli Fanou, na mauche siri tanto Dougouli Fanou, dokera Dougouli Fanou, dokera sa, e Dougouli Fanou depuis maramba bogotigini, de pas seulement musulman, aube okoro de bamanangana, depuis maramba seulement musulman. Che do kera koy ay do ke direct aw te bonu ko no ngona ngata YouTube ko no do kera koy na ku mena ba be sura ko bana pe na ku mena ba be sura ko bana pe Afrique na suri ko alu burta alu du fami to ko kono tu ne na e de na ay iba kala ba kuma be betulo kan ni fori iba kala nyani man mbadu bora ko no la garo de ta awya arama del sonu de awye biboro de ni do de daw matato aw ti ta banji ja kwate ngatula ka sega arama ijo ngaw commenter don sa ne de sega aw commenter ne de be Dougouli Fanou ne mi jole fleo beba do ko ni parola ni do de la Bamako kono ni madelika gela ni madelika dabanu nguru ni ta ki brika Sénégal folo ate ne Sénégal ne dabanu nguru ni ta mais ni moso mi jote pe ala ya dama gele ya nya ni yella karede har ni ya jole ta to pa fo num parola ni do de nu ni do de unde nu no mugu de unde yo musto muso chenyu manga di musto fana ide nanga jel muso chenyu mani na ide musto musto ni na yura cheka ide musto hode don akadiye tanto me musto ate soro to iga kwene iniga waraba nunga to nyogom bole ima do be live siku to se kunyada de ima ngona ngwanya nyuma no be live siku bu nyada de ira ne one fo nyada o ka presenter duranga temeka boya musto yanga dire nanga dongli duma blale iga la mere aw kana bloquer de aw kana bloquer aw kana bla sudi na ya to e abe dongli do mana me Dougouli Fanou qui est sur YouTube mena maramba de cortiguer don de patara prison amba de cortiguer oui ne be se musulman de cortiguer la de ni nya de gor ni dona mo min gasila o ga ya fama ni mo so mi fle abe foni de ma ko maramba la gare aka karedi damina na même pas 5 ans atabo 5 ans atabo e Azizi ni Jonathan ni nya jugul do de Azizi Demba bonjour bonjour, tu veux toujours maramba? Tu veux toujours maramba? Tu veux toujours nyanyumani? Tu veux toujours fromnyumani? Maramba ngoni maramba kani photo in platro pede benafi. Awa ka photo mandine diamatique kono gani mboni. Ninde jugula garie. Tu veux toujours mamou? Tu veux toujours la gare? Hey, jonga muso chenyumando tata to.
muso cɛ ɲumanw ka yɛlɛ sanfɛ tantôt u bɛ an garisɛgɛ caya parce que ni cɛ ɲumanw ninnu damaw nana sanfɛla in na ta i b'a dɔn YouTube bɛ taga dɛ. Antou Diop, c'est comment ça va? Allô? Bonsoir, ça va, tu vas bien? Alhamdulillah. Kodifente Arama. Arama, Fabo quoi Arama, Bafa, Kamou, Akane. Allô, ça va? Ça va ma chérie? Ça va bien. Bien. Au cas où retour t'année, là, ma retour t'année là. Bonne il a compte privé de la IR de pas accepter. Il est là de pas accepter. D'accord, ben je vais regarder. Voilà, on est à qui là depuis 2 minutes et depuis hier là. Mais j'ai pas vu. Le droit de retour là, mais j'ai regardé, j'ai pas vu. Et tu ne veux pas y tantôt qui non, on est à retour là. Ah d'accord ma chérie, je vais regarder. D'accord? D'accord, merci beaucoup. Ok, merci. Allô, merci. Merci beaucoup la belle. Ok, bisous, bye bye. Ouais. On est 546 personnes qui est sur YouTube. Il y a un badjou damina. Ni Arama ni Kojugu kunya femme na maramba comme Arama be dondo marambala. Mena question posée Arama kuna be doni fo. Nete maramba do kosobera abamzo erebe sanfa amba ale nyininga. Akam bamso erebe. Kojugu kunya fa. Ay jo mena nga YouTube régler folo. A régler. Arama u bena 71 sur ça. Ay ta u be ka jigi volume kan. Aya u jila jam ambena alu wori du groupe mo ba osila go o ba osila wala. Non. Pero plan me de live sila. Why tiana? Nara de apia ne yande ne ma yelo ba jigi la do. Ha? Ange. No, ya no ara pisara mo ma. Ko ni pisara de wallahi. Muni groupe ku ma kerangu malo ku meni goina. Avete, am mamu fanfu. Baya te tala maramba pe. De fla para na kante shen toti. Araba. Na mi ke sisa. Ni mo be yele be baya deta. Ni maramba borante mo ko jabi. Te mo ko ere. I anu de te fe ko ke. Ha? Jabi ni ero. Ese ni mo wo ta. La ru do bo ni. La ru do. Me Arama me na baya ta de damina de. Mi lo ya mi Arama ko kale te ba ay Arama fle Aisha Diallo fle wole nunu fle ani nane tu ani jere la star avec ele a bolo baya Italie est ce que a ta se bobo mo ko jabita ina parce que na we baya ita dura ko baya be tien ni baya beta ni maramba bora nteta mo ga live ko maramba trop dumante fo yoro mina kele no commentaire te bila yoro wala ni maramba ka ko dumante fula nte mo e tanto ka be intéressé tanto na be ka do fo maramba ma kombe ere kungulo di be kan ere sile ko ni fora mama o de be baya ko nan baya nga YouTube o nga baya ka maramba ka photo partager ka like kala ka maramba deme ingania ani sogoja ani alache o de baya o bena tani ala e mamu nyumambo ma shite mo jabi tu mo shite bezili mo ba parce que maramba de bezie na sona TikTok be nyaga na bana ni ya e bibi na tendance ba ngo TikTok ka jando don e maramba ka tawla de do parce que donc amba trop fo amba ka YouTube booster ambe challenge ko kala o kirin wo yo de do e sona me tendance bo me nye jeli de ya nye artiste de ya mbabo oro jume eni ndoro de do amba sigi do kama ko ko nu de goro tike do abana o de be diga jugula suno mo de be ni mo mi te maramba fe do ni yawu yeni na do abi toro ne te jigi mo sila ni te mo fe do ni ba ko ni manga ba tu belesere wallahi bilante jiga wala ay jigi YouTube ko nana YouTube de yanga combine eri ko nana wallahi duguli ay 5 millions euro aw be se koyi aw de 1 million soro tile kelen ngono nana tile fula ka de 1 million soro o te tile fula gonana aw klara tun dans une semaine konana tun aw 3 millions soro dans 2 semaines konana aw 4 millions soro 5 de be se ka usi aw nyala fona aw bana de na sona wallahi bilabe ke na bana fana tekere c'est comme ça hein na sona amba soro na ma so fana ta soro de jiginya bila fenêtre la ko basi ta ngal lagarela aw minu be bamogoye
Kodi lagare kodi ça va là-bas, à Morali ça va. Ni madelega ele live kono furo ni chafre bonne claranga fena ne fle flade la sambena nga sabana jouer. Nkumbala nkume 71 de là. Ambe 71 au kana fene we a bloqué ou be kila ka débloquer. Là ça passe bien. Ça montre que avec ira tatoko au be YouTube ko nana. Au kana bo YouTube na 400 000 sur Sandro ne be live tiye. Ambe kila kana to na 500 000 sur ambe continuer de pi. Ya ni sini sur malati faut ka 500 000 de sur nous sur la chine journée. Oui, vendredi. Et après, nous, on va faire live. Nous tous. En pépé na mogo mogo ante beka numéro tambolo. Mogo mogo ni kungolo be lase. Au beka na live kono amena live bele ba clensi. Amba sigi tato pour que 5 millions sur am bébé ki a chinu la fait. Ambe offra tester kalae. Si ça continue, ambe marcher ou si ça continue pas ambe live tike ka tike tuma. Tiki kan kanena la. Salam alaikum. Alhamdulillah tiki. Allô. Fuseni Mbadenga et Djonge Kamele Jamjamba. Wallahi, voici pour moi. Aramata Sakode, Pai Sakode, Sakode. Wallahi. Ani jeli Kaira Mode, ni jeli Amadou Mode, ni jeli Sekou Mode. Jeli Kuntigi ko jeli comment on dit? Jeli Kuntigi Wolonvla Mode. Jeli Kuntigi Wolonvla Mode. Voilà, jeli kuntigi wolonvla mode ne do. Jeli kuntigi wolonvla mamaren yere comme yitulo masama. Mais ale moko de kera jeli kuntigi ye. Katla tuguni aba alhamdulillah rabbil alamin aba tunye mabo muso munye fana comme afa ba. O tunye mabo muso kesi. Amamuso. O tumbe sokere ta kayele. Kata timani. Atumbe sokere takayele sokere kan. Ako maramba mamuso akubele sode ka so ina fo masa muso bele so ka chugamina. Aha. Voilà. Akubele masa sode kan. Akubele masa sode kan. Voilà. Kasoro kata sankono deli ke shinyekele. Na dona. Oyaka sankono na deli banenye peu. Ode bangena fuseni bala. Ore bangena fuseni bala bo abanya fa fana na aramata sago o aramata sago yi o fa seku jeli seku o jeli seku ni ore ni seku mar futi tamana nyafe ama jenya yira amata amana kai ka do ijo mahamude ijo sumar futangea seku mar